Ayo. Isano. Marhaba. Mantorosite ko. Ala tan ne be sa. Barkalay. Mba. Nankene mando. O yala tan bilibili doy. Ndesani. Traoré. Marhaba. Bashi kontila. Daraste. Alhamdulillah. Ahaba. Ikene ka koro. Ami. Fega silma fini nyana. Parla de. Ki banga do sella fobi. Anne way. Askay. Kon bi jam so ba saye. Bon. Maramba fatigué. Ouais, bon, ko be na nafana fiye do quoi. Ko be na nafana fiye de do. Ate mo jabela de. Mais quand je buruburu la gamuso je buruburu la bisika ke jori. Bisika ke jori. Ame masa barkada. Sauf la masa ka wale nyumando ikado sangani wati kene beka ka keta be fanana. Ndesani. Yusu dugu kura minjele ni on ma foi ke ala ya ma foi dama ya sa ko dugu ja on nyena. Ndesani. Kado ambe masaba tanu ka dauka na ya le tanu kene min ka rasulu be wale nyumando ni ka barkada ka tanu bilibile nyeshi ama nema ne kishi baye ala ko jiri aka kado amasa ulu sara tambulo an tse ku sara yere funa koyi Yusuf foli ni tanu ni wale nyumando o kone wajibi on maka nyeshuma ku barkada sanga ani wati do de fana seba anye ka kuyi ali bisa ala ko bulo kan suje ankoro ka bana koro bashi kura kanu si soro jangu ka toro nae ka jiri ke lafiaula bambato ala ka bada bada dal no ya uluye yesu sigi kado ka fo o nema na hine ala ko di an roma o kadra kono kanu ba jama be fo ku barkada ko dante uludilla samu me kanu ya o be ala kama kanu ko fo ni sa to la ku ni che uyere yusuku ka bismillah fana ka do faso kono ni faso koka fenfe kulo nyegale jole fenfe nyama daledo ni mbede barakele kono kiseye o ubesigi kunjme kama kuna foni kodo ani ka do groupe renouveau ere kanu ala ko kanu to wa kuna foni tumasele ni de kanyeshi ulu masa an nya wasa do fasile sebo kono kuma ula o kelengele unde sugandile na foti ga nguru na kuma batiba ona ku garjiga ye lo nyegale joko nyumani nyama da ko nyumala kan go yawi ka la se ko nyumani go ya anyero wi ka mabben ka cheranga shuya ko letigo ni ga shujuru tigo do usebe ko robugu ne do bi kuma na ala ka bara ngo ya ubulo o kadra kono amba fo ko beki bismillah Traoré Traoré ire chike ko nyumani foli kaka do ko mume wuli ka jo a 50 de ibe se ya 1000 nyini ka pe ko bismillah Yusuf bismillah moro ki fo ki wali nyumano aminga kene torotala demisonu torotusi marhabani moro Allah me ba na fleba amu bela jelefu ka fo ni anzigile kuna foni kene kan kuma atna ke bashi ka nabi dese kuma bi bara tablo sedna Umar Keita ale be réalisation na soko simbo ani simo salama l'enfant de Kita Kuruni budo fo odo nyera la ne ta do akatare ke ba ka glu nungala chugumi mais sadre di nyebala jelike bolo ben tamana jeli muso be kenana onda ma be goya o ti goya yire kala li ni ma wore kala li kilo do mono no yamon to ko lawdi no ta chemzi ni mbala ala ko sonsa mini mineo ko misele wo ga dugo na fulo nyine mangalo do ko ala ga barka do ala do amin ma mi kado niga krafe muro ate fuzenda wolo de fuzenda be ani abrabne kala ne Vincent Togo ale fana be muro ambu foku walimando mi difula sa jaribe mi Mamadou ko kone Zed Traoré Zed Traoré Mamadou Zed Traoré no de dagi to mana jamu to mante mbiu Johnny Dramane Ngone to Dramane Ngone ganaka ale fana biti to da darala ala nakira to bana ka danima ma iba so somo de do no na akunya daire ma teso Dramane Ngone ma ya fango Dramane Ngone ngale be difula do tata wolel ge ga ngal ga ko ma ko dara baradam na telila ami mbale ta chamanjela alenyina no ko on yo faraka ngo abe chamanjela on yo faraka akato ni afralaga ka nyini galige awo tata ka jawara edra to tsika bo mada ne ma nyigere o sika ke jogodi kuma ne me da ma ne be mpanga kabamne wane be mpanga kabamne ndezari bismillah bro kafulla se mi ek jamadu ku kefa anaka ta se kuyate awake tama muro alebe receptiona jati ma anda blada grindala ayi muro nyere la ipse dona bon ça fait pas croire au bois mado là quoi sarige iba kameko boli pipe mais kameko boli kamane très bien ip meki kan kamanga ochukuna yendon parce que on go don boati bena opposition ne ma
mais e ta kun tɛ flota ye fi non Antoine ya la kira da fo nyema ma itna so ka fembo fo ma wo nyemila ibe dona ikeme ki kama wuli sebela Antoine obe dona o keme ka disija fo ma ro kono furuni manye gida dungo chugodi amada fa sawa ko directeur mi pagi churgi kamani disi ni kono ko madaba me munda febri fo di go sengala sa go butelezi ani ara ambu tradijustice la kabalugu bla dona no ugo ku ire sigile ni woro sara e kuma na wara mi ngo gunga che nyama to lawo we boisson mi ndaw ma kasoro akado aya contrôler boisson ma di ande atiti taran efo ibe ka sake atarande goloba dere ko ni kunyenda sa gojinye be klala bara la kaba ibe ka ne goloba ko ne kana rebirigi do be na bana sisa na abadamne fombani adwa be jaja ulu masi folo ne grimba to bi ngata mbali ku sen kari ibe ka no fe nde sa ne go kawale ngoni ma to gi nyama jode fanga dafri la yenga ala jawuli ku ye jume ala jawuli ku ye jume ye kolo ku da nyama ni nyama flasiki me no ko fomba ga yoro le ko no drapeau ka ko no parce que foi maka ap me domina fa ala ti mafle miso ja nyanda drogu be ya miso ja nyanda drogu be sa ko minga onye ni ye bebse ga ke ya ay mga e tableau ni tableau nyo tableau nye ire ba do ka fa agdan fa mi o ateta musaka ko de wa musaka min dunan ala kana tawro langulo amin arabi ko sako ala ka sara ni kayrai amin aya ka nye ataka nyo anakai amin mbabete makanu ka afui makon ko ayi ka boire la kana chun ankan ka bala na fenga di ko bo no on ma danser dola na do rek abi nyakari ali baninti doge mauludu suwa munya kare debna nai soja ko teya bari mo ko ne ka tanyi dingalige ko nu ma fendo ga jila ka di awma foi madama ni soja nyo ana drobote alaka kudaja alaka zawajwana ma umma muro anga do kuna foni ngono nga falo di ma yusu ni adia angole ko gasa ko barika daga buguni nga befu atola ay minge atura angono okuma na ikado ka fo na ma do ay alaka do ay maya ko do nga yusu anse wara naka bara ma bi se wade alaka de wabula barakila dama min birimbe dibila taro ka changwe jamana ngono tela ko do wallahi nga jatituka ministère de la culture amba wele nisani aba hagli jigi ikado ka fo boare la ale fana filo kono bugu abe kaba ko bela jile lamba bar e manala boare nisani ramani boare mana fifala na amaya na fifala na ma asebe ba ka kore nouveau wallahi nene alachi wa ba sabara gla ba saki gla ba fini gla ba banfula gla febe wallahi ngani shiti do alaka demenke kasoro nun de bisega jamana economy wure ka mala economy zu ka mo nim sega economy booster economy booster fere chaman bia nonga bolo de teka do koro abara yusu ambe doni kuna funi na manya ko yansiki kunya nouvelle horizon ba leta na nya nouvelle horizon ta ibaro ka fo duganya ukanya maya sola belebelo ye fikado ka fo fanga abulo mayelema fe minyi kado ko passation de service kera belebelo damani nyonje minyi kado mimina manye makoro alebina ikado wala di ikado ka fo manye makurama no ye Mohamed Dukara aleni ikado ka fo Amadou Konate okumana ni chefla uye ka do fanga bolo mayele mabara uke adola arabado utukalo kile muga ani duru ba fulani muga ni kile saina fe minye ka do nyama yaso fale dona ala duganya uluka tabuluka ay wako nyama kura aloko ni sigara ka sigilaka minye ka do inspecteur general Amadou Konate asigira ka sigilaka ka beni ka do arabado nye o kalo inkleta kile muga ani duru ay wa septa asigira septa mukalo kleta ni duru sake ako nga fanga bolo yelema ani ka do nyema koro ni nyonche o kara ka beni ka do arabadonye utukalo kile duru o kumana menye ka do kunate asigira ka golo kasa asigira ka sigila fana kuno to o chugo kilena ay wako ni mbela jile kera wira ka nyema ya sola o jabala be falaje mimbe ka do sigida woro na kuno komini woro bamako faba kuno yanno akaja menye ka do ka fo general inspecteur general Mohamed Dukara ale ka do buluma yelema ke ninga waladi ka do kunate ma ko menye ikado ni maye kunate ko ikado doni karamogo do furobachan na sirawla ay wako minye ikado directeur kura eduganye otola Amadou Konate ka ba don furula okumana ko jidugule bambaye bima blani yoro inakoi
a bɛ baara in dɔn fo k'a fɔ a to ten n'ale bilala i k'a dɔn musaka ko o sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaya la o kɔni ye tɛmɛ an taa so ye koyi o kumana Yusu ko galabu min b'a la ko o ma dogo k'a sabu kɛ i k'a dɔn waati tɛmɛnen baarakɛlaw ɲɛ hakaja o bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na ko min ye i k'a dɔn directeur général inspecteur Amadu Konate ko a kɛra i k'a dɔn o ma ɲɛmaa ye administration douane ayiwa ko min ye i k'a dɔn hakilila kunun ka kɛ ni maa kofɔlen in ka tɛmɛ siraw ye dɛ a dɔ la k'a ye jɔyɔrɔ minnu fa ka tɛmɛ a dɔ la ko ye i k'a dɔn ko direction régionale min bɛ douane o tɔgɔ o jɔyɔrɔ fa Segu sigi la k'a ye ani i k'a dɔn ɲɛmaayaso i k'a dɔn min a kun ye baara kɛ fana a n'a musaka ko nasiraw la n'o ye DFM ye a kɛra o jɔyɔrɔ fa b'a fana ye hakaja ni maa kofɔlen n'o ye Konate ye ko min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaa ale bɛ jɔyɔrɔ min fa an fɛ yan nɔ a fana kun a y'o jɔyɔrɔ fana fa ka tɛmɛ. Antoine Ge. Antoine. Ressources. Ye jɔn y'o duita. O kumana ko directeur des ressources humaines k'a kɛra o jɔyɔrɔ fa b'a fana ye ani k'a dɔn baara bolodalen minnu bɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛsin dugaɲɛ u ka sɔrɔ o n'u ka baaraw taabolow ma a y'o maa ɲɛmaaya jɔyɔrɔ fana fa ani k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ caman wɛrɛw dugaɲɛ olu ka sira kan ko nin y'o jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen fa fo ka na se a ka sugandili ma maa ɲɛmaaya la an bɛ don min na i ko bi a y'o jɔyɔrɔ fɛn fɛn fa o bɛɛ lajɛlen kɛra tare ye o ma k'a bannen ye koyi k'a ye kalanw fana kɛ ani lajoli kalanw a y'u sɛbɛkɔrɔ kɛ o kɛra farafinna bangun ka cogo min o kɛra farajɛla fana bangun ka o cogo kelen na inspecteur général Amadu Konate ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko maa min don k'a ye jɔyɔrɔ caman fa dugaɲɛ u ka ɲɛmaayasow la o ɲɛmaayaso caman bɛ Segu k'a ye Bamakɔ y'a yɛrɛ ani k'a dɔn yɔrɔ caman wɛrɛw la a ye jɔyɔrɔw fa ye fɛn min ye kuuri ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaya jɔyɔrɔw fa ye kɔlɔsili hukumu kɔnɔna la a ka diya ko cellule de contrôle min fana n'o bɛ min bɛ tali kɛ julaya n'a ko taabolo bɛɛ lajɛlen na an ka pankuru jigi kɛnɛ na k'a ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔ fa yen yɔrɔ in fana na o de la an ko ji dugulen banba ye o kumana Yusu ko ni maa kofɔlen n'o ye Konate ye a ka jɔyɔrɔ fa Segu o marabolo kɔnɔna la k'o kɔni kɛra ɲɛmaaya ye a y'i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ belebelew kɛ yen nɔ kosɛbɛ a ka diya ko min ye k'a dɔn bureau principal min bɛ Segu dugaɲɛw tɔgɔ la a kɛra o ɲɛmaa ye ayiwa ko directeur adjoint administration générale de la direction générale de douane a y'o jɔyɔrɔ fana fa fo ka n'a kɛ a sugandira k'a kɛ maa ɲɛmaaba yɛrɛ ye bi a ye maa min nɔrɔ bila o de ye Mahamɛd Dukara ye o kumana ko ale ka sugandili kɛra n'i k'a dɔn jamana ka taabolo sariyaw ye min kɛra ka bɛn ni Sɛbɛtaw kalo tile 9 ye 2021 san ayiwa Yusu ko o bɛ o inspecteur général Amadu Konate ayiwa ko min ye k'a dɔn k'a fɔ a ka jɔyɔrɔ fa ninnu kɔfɛ ni jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ mun kofɔ a b'a ka baarabolo kofɔ ko a bilalen o ɲɛmaaya yɛrɛ la o y'a ye a dɔnforo la ko a tɛna dɔn balanba tɛna don ale ka baara la o kow la k'u ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra u ka ɲanajɛrɛ soba kɔnɔ jɔn ye o yɛrɛ jabala la falajɛ a ka sɔrɔ ka bolomayɛlɛma fanga bolomayɛlɛma k'o baaraw kɛ Mahamɛd Dukara ale ye wala di k'a dɔn k'a fɔ Amadu Konate ma waati min na nin cɛba fila farala ɲɔgɔn kan ka jirifeeren ta u ko min ma ko fleur ko gerbe de fleur ka taa da furew ka jansa kɛ olu ye dugaɲɛ minnu binna i k'a dɔn k'a fɔ fasojɔ baara kɛnɛ kan nin cɛ fila taara jirifeere da olu ka fure ka jansa kɛ olu ye ka baaraw kuncɛ n'o ye o kumana Yusu min ye Gawusu Tangara ye ale de ni fasiri bi an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli don an bɛ Mahamɛd Dukara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye ɲɛmaa kura min sigira an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn ka Mali dugaɲɛ bɛɛ lajɛlen fo n'a ka kan dɛ hali dugaɲɛ kɔrɔw hali dugaɲɛ kɔrɔ a bɛɛ ka fo Fajo Jara ale tun bɛ baara kɛ douane na a ye dunko di Korofina kɔni Korofina a sigin bɛ yen bi a sigin bɛ yen denmuso yɛrɛ bɛ baara la yen nɔ an bɛ yɔrɔ min ko bi a banna a ye baba nɔrɔ bɔ Fajo Jara moro an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Awa Jara jaraw ka ca douane na jaraw ka ca douane na Fajo Jara Awa Jara Jinɛba Kɔnɛ Fode Kɔnɛ jaraw ka ca douane na an ka taa Fode kɛnɛ fo y'a fɔ Kati Komana an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko Fode ni n terikɛ dɔ k'u ye olu ye walanda kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛlen Gajaba Sise ale bɛ impôt la nka Fodew taara douane na Gajaba ko k'a ni Fode ye walanda ta ɲɔgɔn fɛ awɔ o tɛ bila koyi o tɛ bi ko ye dɛ o tɛ bi ko ye dɛ
Moro ambe sabenta Nouvelle Horizon ambata minye conseil économique social et culturel amma nyema yogwa katle aye awa minye Sénégal ambassadeur ayo bisimla Sénégal kawgal la sigide mimbea no boray au conseil islamique au président mi awa Ousmane Chérif Madan Aidara ayo fana bisimla ute bani Hashimi Moro ayo lo bisimla ningera tarata do septembre l'État ani duro yagwa katlena le cadre conseil économique social et culturel o manyema bay aleye bisimilali ke kuluba au conseil are jabalala muro awakado minye Sénégal ka la sigide mimbea no njanye awakado ayo bisimila nje mana minga yagwa katlena ako minye nyera la awni Sénégalais angoni jele du fe belejele la sekuni dongo anikado anga ko belejele nye kelenye muro awakado sani fere anikado minye tani segi muro ko kabo anga sira kango sebe wakale ko ni ba fo malidu nyana ko ni tara ni nana malla ki ba soro Sénégal kauka dudo fangale be malla wani bora malla i ba soro malidu du o fangale abe Sénégal sebela awo tiendre muro kwa mbela jele di yekeleye wa minye awkado osigi nyugo ami mani nyanje o minyo ko kembe dugele makoye muro awa minye ambassadeur ayajira kafo ale koni awa minye nyere la ale nakana yoga katle kafu sigiro mi ni o kalfalala o sigiro ala kake kuna jani shini kere no bore awkado minye anga mami be no ye awa Ousmane Chérif Madan Aidara nale o conseil manye maba no bora minye leader spirituel manye baba use Ousmane Chérif Madan bani Hashimi ibaro joni men ba Musa Fomba Musa Goni ko o conseil manye maba azame do me dine ma ya fo fabi jeyi fabi ke a photo fabi ke kumi kan tonge ala na kadi Musa mba fina akoka on refana kam fona bizikui Musa kutede akoka bina ta kam fona bambere matani muro Musa abi mabo yare ko sebe demsum do abi korobu ya muro mi Ousmane Chérif Madan Aidara ananani awkado chikanye mi chikami nuye laje minge muro awkado minye anga jamana ajosu bado ni yoroko fale nyede mi awkado conseil économique social et culturel Ousmane Chérif Madan Aidara gal laje ko nanasa minye awkado ka laje minye ka joro kerengere ko ke awkado statut de leader religieux no tebena ka boy mi awkado ka jekulu sigi jekulu me na binyashi awkado mi anga meder saw ani awkado anga awkalande uma no awkado qur'ane kalande unye no temena ka boy minye awkado ni ma flamunu nana yokatle ayaka niso jayira ajra ka fo awaminye Sénégal ambassadeur la ako malini Sénégalais kufuni ma mi tugundo tambela jele kelenye minye awkado politique tasira ani ko warawdo nana kana dokola no te awkado ani aklina do ko de awkado forojer ko do ani nyanje no te minye awkado mande dugu bela jele dugu kele abede kele ni ame mande ka ta ya fo saralo fo yoro jume madere dambala ngandanzara kamsa de muso kundigi bali de na danje do ani nyonje ka farafara do anje ka soro ka amla ko jola ani nyonje wallahi yehere moro nu ubado nu moke otisawnao abana ngamvana ya tutala anya tutala wallahi anya tutala desani odimi bana bikoi o conseil manyema use Ousmane Chérif Madan Aidara aya ajurula ka fo awaminye pampana ya fo ananani awkado minye efe mununye ale koni awkado aya bele jele famunya kalibi anganteka di nyama minye jamana ka basigi jamana okuma serade anganteka di nyama de anganteka jamana ko wa minye ahagna shi te ko abese ka ke no soro awkado ka se adana ni jamana mabasiki abena lachi upma ai do donga muro no nyanfo kala dili kange muro ningatla uka awaminyi kena kunche barka lay ni sebe ani mbo sebe ngono sebe no ba wole ko soir de mako Nouvelle Horizon ala kanguna ja note nyebala de hakila tiga tiro la nyande be
sababu de be koyi wallahi o kuma ala ka jamana yin ala ka hakililatigɛ di an n'an ka amina rabbi ala ka sababu bi bɔ yɔrɔ yɔrɔ an y'a ɲini ala fɛ a k'o k'an ye sa n'o tɛ an kɔni dɔn yɔrɔ banna o gundo dogolen dɔnbaa de ye ala ye a ko bi yɔrɔ min na jabaru wahidu de b'a dɔn koyi o kuma ala k'an bɔ a da ɲuman fɛ ni maa ɲɛmaw bi ɲɔgɔn ye ta ka ɲɔgɔn faamu a b'a to min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bi don ni ɲɔgɔn cɛ k'u pɛrɛn-pɛrɛn k'u fara-fara olu fana tɛ don yɔrɔ sɔrɔ o wallahi ala k'an kan bɛn hali bi amina rabbi Yusu kunnafoni an bɛ taa n'a ye nka a ye fɛn min fɔ min ye i k'a dɔn madarasa kalandenw ni duguma bulon kɔnɔ kalandenw jɔn ko ala garisigɛ bakɔ u jɔyɔrɔ u nafaba t'u la Mali kɔnɔ yan dɛ sabu u mana kalan kɛ ka tila ta u kalannen kɔ k'u jo u t'a dɔn u bɛ baara kelen min yɛrɛ kɛ wa madarasa kalanden de caman bɛ laban ka kɛ employé de commerce ye sugu kɔnɔ olu bɛ julaya fari da nka bulon kɔnɔ kalanden dun n'o ma kɛ mori ye o fana n'a fari dɔ da a ye mɛ Côte d'Ivoire n tɛ jamana wɛrɛ dɔn n ye san caman kɛ i mana juladen fɛn fɛn ko minnu bɛ kari ka muru digi maa kɔnɔ yalima a vagabɔba ninnu a bɛɛ kuranɛ durusi k'a dɔn parce que u kumunen don sogo kumunen kɔgɔla man go baara tɛ jigiya t'u la wa olu to de jate la u mana taa yɔrɔ min hali n'u ye kuranɛ kolojɛ kala ye maa t'u don jate o kumana mun na mun kɛ ko ne dɔgɔkɛ ko ale ye de la ale donbani wajulu ale ye wajulu kɛ ka wajulu kɛ ale ye kira tɔgɔ fɔli daminɛ ale bɔ min kalama warimuso min ka k'ale tɛgɛ fara wari la denmisɛnnin nama y'a ye ale tɛgɛ fara wari la ale kɔntannen ba ale taara kɔnte o bɛnna 48 a bɛ fila dɔrɔn bɛ fisa ganza ye kira ma jansa nka da kun de bɛ gansu jansa fana zikiridalaw fana ko kira jansali k'u bɛ ɲɔsi wari de di i ye nin ko in ye wa bon zikiridala kelenw ko conseil k'an ka fɛɛrɛ ɲini zikirida ko la Mali la o fana ka f'u ye o ka fɔ Aidara ye ani wajuli kabi ko in ma se bi ma i y'a faamu karamɔgɔ dɔ delila k'a fɔ an ka Mugadamu Usumani ye a don an bɛ ka bɔ n yɛrɛ terikɛ Baba Sila alimami don sanfili la o ka denguni yɔrɔ la a ko Mugadamu ko dɔ bɛ ka ju jɔ diinɛ na ko n'aw ma kɔn ka dankari a la ko dɔ k'a bɛ taa k'an bolo dan dɛ wallahi ko maa minnu wulilen don dɔnkilida la sa ko zikiridalaw nka maa kelen bɛ se ko la wa ale kɔni y'a kuma fɔ ka bɔ waati ni bi ka jan dɛ bon i tɛ min f'i ye zikiridalaw de bɛ ka ɲɔgɔn classé bi rappeurs ye classe dabila olu y'a dabila o mais n ye min ye réseaux sociaux kan olu ta yɛrɛ conscient zikiridalaw bɛ ka ɲɔgɔn jalaki dɔ b'a fɔ ko kabini ala ye n da ma jɛnɛya kɛ dɔ bɔra k'o témoin k'a ma fɛ ka Yesu maa k'i yɛrɛ siri bi n'a tɛmɛbaatɔ k'i foni an ka taa n'an ka kunnafoni ye le républicain b'ale ta n'i ye le républicain ta i k'a dɔn k'a fɔ ko Wagner Mali la ko Wagner min nana Mali la wa o Wagner ko kuma k'a kɛlen don ka Faransi tɔnsi wuli ale ni Allemagne k'u tɔnsi wulilen don bi kosɛbɛ a kɛlen don olu kamana guwanko ye mun y'a kɛ Majasa Kaba Jakite ale ni fasiri le républicain kɔnɔ bi Yusu ko kabi kunnafoni kɔni folofolo la k'a fɔ ko Mali mara kɛbaaw n'o ye furanjɛfan mara kɛbaaw ye ko maa kura ninnu mina i k'a dɔn u bolo bɔ i k'a dɔn jɛkulu kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ nɔfɛ n'o bɛ lakana kɛnyɛrɛ jɛkulu ye ko fɔ ko Wagner ko kab'o kuma fɔra wa Faransi ye ɲiɲimi daminɛ Allemagne ye womagalade fɔli daminɛ o kumana Yusu ko Faransi ni Allemagne u ye bagabaga daminɛ ko olu ka wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ anw fɛ yan yaasa ka anw dɛmɛ kɛlɛ la ka taa jatigɛ wale tigilamaw juguya la k'olu b'o bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'o ye ko ni Mali maa ɲɛmaw kɔni ye u bolonɔ bila sɛbɛn na ni u ni Irisi jamana jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn k'olu ka kasa koso ni kasaw kurutɔ don Ala k'o kɛ Ala ka taa n'u ɲuman ye ka fiɲɛ k'u yɛlɛnso ye Yusu i k'a dɔn ko min ye i k'a dɔn mais u ka maa dɔ bɛ yen n'o y'u ka maa ɲɛmaa ye min ɲɛsinnen don u ka lakana ani wolomasiri tabaw ka koɲa ma musolaka don Allemagne jamana tɔgɔ la ko Annegret Kramp-Karrenbauer ale i k'a dɔn Allemagne jamana i k'a dɔn olu ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ale ye kuma kuncɛ k'a fɔ ko u y'a mɛn ko fanga dafiriba minnu bɛ Mali a mara ɲɛmaaya la bi ko olu bɛ fɛ ka bolonɔ bila kɛ sɛbɛn na u ni jɛkulu kɛnyɛrɛye jɛkulu cɛ n'o ye lakana jɛkulu ye ko min ye o ko ye ko n'o kɛra wa k'o bɛ u n'olu ka jɛngomaɲɔgɔnya k'a b'o don galama la fɛn min ye i k'a dɔn manda min bɛ ni olu ka wolomasiri tabaw kan k'o baaraw kɛ Mali la yan k'a bɛ i k'a dɔn dansigi o ko la ko Mali gouvernement ko n'an sɔnna bɛɛ ka i k'a dɔn bolonɔ bila sɛbɛn kɛ k'an kan di Irisi jamana jɛkulu in ma o kumana k'o b'a jira k'a fɔ ko an bɛnna fɛn min kan ko anw ye i k'a dɔn o tɛnɛmako kɛ k'o b'a jira k'a fɔ ko an y'an ka bɛnkanw
anu luka che bengaun soso Alman jamana ni Faransi ani ka do faraje jamana ka faranyonga kulu no Union Européenne ko mi nyi ka do ko isa ko olu be bara kulu giri mina onga jamana kono kabisa ansheki bonyongo kambe no bela jire chi wara kula so mada kele ani ni bolo no bla sebe nyi ko uye ni sebe ukasira kamimbe wele ko tweeti o tweeti o kera araba temene Faransi jamana Alman jamana ministry fe mi nyi shine ka wulu masiri tabaw ka ko nyana bolima ngaka ko odo fana nyewa lekele ka ko onye no tarata e mi nye Faransi ka ministry mimbu ka jamana ni jamana wara tsira chama o kunya unyana bo no Jean-Yves Le Drian ale fana ye laseli do ke o kumana ko minyi ka do ka fo ko uka bulika jo ko olubi ko minge ya ko ne on na ni Farida ko ba jira ka fo ko an be fa kan tege di ken re numa Wagner no yirisi jamana o je kulu ken re do ye ko oni uka tabulo tibbe o ko luka bulo bo mini uyo ke ka nyeshi anuma ko no luka tabulo tibbe o kumana kulu be bara mina ya ko obe dangare o tabulo la o ko agence Reuters kale de ni kuno bela jele waraka ale de borani kuma fulufulule ni ga boka bi ko mali manye makuraw ko olube fe ga bolono blake bengan sebena unika do jekulu che no ye kenre jekulu yirisi jamana togola ko Wagner ko olube lakana de sabati o kuma ko Moscou be fe ga ka seba ya boli farafina bangunga haka jaonga klibi fe jamana no ye Afrique de l'Ouest ka be fe ga ka seba ya de bolo ka reter ka fola o ko mercenaire de nunu nye mankutu bebe ka foni makofole nunu mabisa ko mercenaire de do ko olu tabna ke munye ko ka mali wolo masiri tabaw kalan kujo ko ka kila ga mali nyima nyemaw ko ko lu do kala kana sabati ani aungan damanda munumbe ko ko lu fana lakana sabati o kuma ko fe mi miliyari woro e sefo wari ko de be dini kuluma kalo ni mangutu be kunye munye aka on duzuchi kan la sitane o tekeya wa morore ningada anga politician do yede ulu fana sago teke opposé no transition nabi abeke ala sago de awo ulu ni sego ni motaro no lu rabe kuna fondi re journaliste ma oyo kungo de est-ce que jamana mitata jamana yi ala ba boni ma bela jile bolo adabe to ikado ka fo ma jugula de kana siga o labsanta ne mali sere bita olu politician no olu de mali bila dinge kono kaba anya yire do ambugulo wallahi ube kan lembe laba kan ta ka yelema kan ge namugula sogo ye mana kani ko ba kunda ni nyankele ni jiju koro kele ni nafulo mugu badun mungera ay ko ka ouverture ke transition ku beka do ministerial ali alamo ke large ouverture alamo ke aka jomi nata ku mambe de makanya mani fim sogo ke ya anga surasu beka ni ko beke maliga lakisili ko so mais politicien do de kwa dale no fanala o sabu ulu balo be malika bonena awo ulu ma balo be jamana bonena ulu ka here de bola wallahi not iti saka ni miri kuna chukoshi bon mi entoro Alpha Condé bini Alpha Condé ka parti assise national mi be ka ke lagnebi ulu go kube ko ni jamana kodo kulu be et puis ko transition ku kana korta da kwa lube sanduru kala ko be ka sigisenga ode nyana teo on fait no opposant wuleno ni nyere nyebe morbo sirbe ni cheblendara me ni usena mion gindo kabni fengara bekara ministry o bekara fembe ya anyu ye ngui ni jamana ye ta ma warata wulude do wallahi ubi jalaki ambu jalaki wallahi fo mongo feno fo amfana maldede ko ko Centrafrique ko ikado ko sharia soso bara munum bebi ko be sabu ye ni jekulu ye Wagner ani ikado PMC Wagner ko luye jekulu ye ko mercenaire de do ko mado munyu sigi senga ko ye wolo masiri taba koro ye ikado ko Dimitri Uken ay ko fana ye ikado wolo masiri taba koro ye ko akumbe jekulu mina ko e gri renseignement militaire russe o kuma yusu ko société Wagner ko ulu to fole do tieni chamana ko minye ikado ka fo ko minye l'américain unye adola ko olu fana kembe ka wulika ujo wakola ay wako minye ka do ko ninko minfleni ka fora ku sembe chieni chama na Ukraine jamana la ko bafla ni tani nani sa l'américain ka kuna foni de sira do de ni vota ko bafla ni tani nani sa ko nunu ye chieni chama nge no ko madugo ko sabu ku na ku ye chieni ye ko siri jamana la ku bolo no yera infana ay wako minye ka do ka foku tume risu rega wulo masiri tabaw chela siri bafla ni tani duru sana ku ye chieni minge ko madogo o kumana ko nunu minfleni ko jekulu mindo ko Wagner ko manyema mini ikado ka fo kanyemne berebe obolo ko de ofjeni
Prigogine Evgeny Prigogine ko ye i ka dɔn Vladimir Poutine yɛrɛ masurunya maa kɛrɛnkɛrɛnnen de ye k'o de ko filɛ nin ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ maaw kamana guwan bi ko Centrafrique k'o ta k'o kan ka maa sɔn hakili la ko kabi i k'a dɔn juin kalo tile 14 tɛmɛnen ko Américains ka min ye i k'a dɔn jabaranin dɔ bɛ yen ko CNN ale ni ONG min bɛ yen n'o ye Centre ye Vesantri ko olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa ninnu k'u tiɲɛni kɛ n'o ka bon kosɛbɛ ko sabu ko mercenaires ninnu nalen ko Centrafrique k'olu de bɛ ka Centrafrique damanda bɛɛ kɔlɔsi n'o kɔlɔsira suyɛnni n'a sɔrɔ bilen kule kun ye nin dɔ ye k'olu de bɛ ka Centrafrique o tɛmɛna Siri fɛ o Siri ma basigi yan ayiwa Centrafrique ça va un peu ko Ukraine bɛ cogo di bi Libye u taara Libye ça va ayiwa u kana an y'an bolo fila dayɛlɛ Ala k'u na awɔ kuma fɛ o bɛ senna nin bɛɛ ma Islamu a don Misiri kɔnɔ a ka duwawu kɛ chrétien a don église kɔnɔ a ka duwawu kɛ o kana hali n tɛ diinɛ na bɛɛ k'i seko damayira kɛ awɔ dansɔgɔ tontigiw a ye taa dankun a banna Christelle a ye vie chère to ye an ka Mali sauver Mali an ko programme sauver Mali o kumana Yusu k'u bɛ ka Centrafrique damandigaw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ye ayiwa ko ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye ayiwa ko i k'a dɔn k'u nakun ye farafinna bankun kan ko ka Russie jamana ko k'o ka i k'a dɔn fanga k'o sebaaya bonya farafinna bankun kan jango anw ka tilebinfɛ jamana ninnu na ko nka k'u ye nikɛnɛ karaba min kɛ ko tɔgɔ duman tɛ ninnu na koyi nin bɛɛ lajɛlen de i k'a dɔn RTR ka kumaw ye ko tɔgɔ duman tɛ ninnu na ko ninnu tɔgɔ tiɲɛnen don maafa banbali la ko ka bugudaw jeni ko ka binganiw kɛ ko ka tila ka bin maaw kan k'u bolola nafolow minɛ ko Wagner n'a a jɛɲɔgɔnw bɛ nin bɛɛ lajɛlen na ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ min ye nin ko ninnu ye ko u ni Centrafrique jamana ɲɛma k'o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ waati bɔ k'u bɛ ka baara min kɛ k'o de ye nin ye Centrafrique jamana ɲɛma yɛrɛ tɔgɔ ko Faustin Archange Touadéra ayiwa ko u n'o tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nin ye CNN ka laseliw ye i k'a dɔn ani i k'a dɔn Vesantri olu ka laseli ye ko ni maa minnu filɛ nin ye ko wolomasiri tabaw tɛ ko mercenaires de don k'u nana i k'a dɔn Russie jamana la ko Centrafrique jamana la sa kɛ ko u nana ni Russie jamana tɔgɔ ye ko wolomasiri tabaw don k'u bɛ taa jamana k'u b'a fɔ k'u bɛ to jamana wolomasiri tabaw de kalan ni k'olu jo ayiwa k'u bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ baara wɛrɛ kɛbaa ye o jamanaw la yen nɔ maafa donsow k'u b'o baaraw de kɛ o kumana ko min ye k'a dɔn Russiw ye ko olu kɔni mana wuli sanga ni waati ko k'u kunda jamana min kan i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ taa nin baaraw de kɛ yen nɔ n'o u ka nin jɛkulu in ye k'u bɛna wolomasiri tabaa minnu bɛ jamana la k'o dɛmɛ ko 2017 san na ko i k'a dɔn ninnu wulila k'u bɛna Centrafrique ko kana i k'a dɔn olu wolomasiri tabaw jɔ k'u kalan k'u maa 170 kun don ko nka 2021 na bi ko maa 2300 k'o de bɛ bi ni wolomasiri tabaw la Russiw tɔgɔ la a ma kɛ fura ye Centrafrique ma Ala k'an ta kɛ maa banani ye banani kana miliyɔn kelen kana anw dɛmɛ wala o kumana ko ni rapport ko u ye nin fɔ ko o b'a jira k'a fɔ ko ni maa ninnu ko ni u nana k'u bɛna o wale kelen de kɛ anw fɛ yan nɔ ko dɔw yɛrɛ ko k'u b'an fɛ yan kaban ayiwa ko min ye damandaw kɔlɔsili ye k'u ka baara yɛrɛ fanba ko o bɛna k'o ye anw fɛ yan n'an ka maa ɲɛmaw kɔlɔsili Majasa Kaba Jakite ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ le républicain kɔnɔ o ka bidon boli attaque bɛ ka kɛ fan bɛɛ balo ka gɛlɛ an ka politiciens tɛ ka kuma o kan ne ko olu ti farajɛw ni alimanw yɛrɛ tɛ malo wa k'olu san 8 bɛ baara min na a san 8 sera k'anw ka jamana basi foyi a ye jatigɛ wale ko ban wa foyi a ye jadisi ko ban wa wallahi Moro ni population sɔnna Ala n'a kira ni jamanadenw sɔnna wallahi Mali mankan bi ban n y'o de fɔ kunu u ta an lamɛn wuli bɛ janfa bɛ bɔ kɔ ka tuma min kana soden dɔw don janfa la Amadu Tumani Ture kama ye kuma min an ye ni welewele da ngo an ka sabali ngo janfa kun bɛ jamana in kan ni waati tɛ jamana ni jamana ɲɛmaa labila kuma ye an ka fara kan a tɛ taa la politicien olu yɛrɛ y'o ko tɔ teliya hali Musa Tarawele awɔ Faransi mana Musa Tarawele bɔ yen koyi ayi u donna an ka politiciens de la ka na Musa Tarawele bɔ yen kelen a bɔra yen Amadu kabini ko ka Maliyɛn minnu bɛ Faransi k'u gɛn ka na Amadu ko k'a t'a ci ani Amadu ma sɔn ka Kadafi labila awɔ ko na i ka jamanadenw dɔw lawuli kama u donna jamanadenw dɔw la ka na mankan sugu bɛɛ kɛ ka tila ka dɔw bila coup d'état ni fɛnw dɔw yɛrɛ politiciens bɛɛ lajɛlen ka kalo 3 Ala Maliyɛn tɛ sabali sa a da miiri a tɔ kun t'o bɔ ko kalo kelen ni tila a banna a kun tɛ saba bɔ a ko a tɛ a fɛ carte ni n'a bɛ ka dilan fɛn bi ka kɛ bon an b'o lebu min kɔnɔ o ma anw sɔn waladala koyi ayi hali bi an diinɛ n'an ŋaniya de k'an ka baara mais Moro n'i ye min kɛ n'i y'i sigi ka cɛw lajɛ Moro min kɛra cɛw la i ye min kɛ cɛw la o tatɔ segintɔ o fana b'o sara a don ni bin jeni ma ban a don
anga politicien chokoroba do be o ko ni chego ka be troya mananga ko ni kuna jama ke ko coup d'état bi ke o da o fo ado ibe ka mingera president ibe ka numbe tegara fo to kum se ka bali nu ko population na bo coup d'état crime da manga ke mais coup d'état matla ga ale be ka krina min ko ni na to flen fo ka jago do ala reta cha jugora ni betaye abana ale reta cha jugora ni betaye abana jajugo kunye nyanchuro yikoi abana ni mandala de antita sugula akata sugula okake jelega wasa soro yoro muro alla ka nguna ja muro yananga do gafe kono nyere la ko do be ka ke bomo ya bi ma toro de anga yoro nuna do de ke me ka ta jardin bi muro posoni ibe poson no mimi ke senefona bagajugu nunde bagajugu ke muro bagajugu nu bo ke mura be sigida bemne ani sogo wa sotiba sotiba ya sotiba aseyini na muro ne olu fana jardin sana munumbe na furu ka chaidi na furu ka chaide do ka sobe no olu ma fengo do ke be kata jardin na ko furu o baga de be ke o yoro la o sigida ma te ni sogo te mina murabola bor muro adu fora ka fo sera do de be ibe temostra fa ani poson sugu do be olu banga fie do ya marialente de a poson do be olu ya marialente de o na trafic sera fe dro ba fun anta nyini ka nyi fe aka soro danogo wa memi fina ala jardin mu me ase 2000 la a pebete wa mama ba ayro krefe sogo nu murati bawla a barake wire ta do ko alu wire bana wa memoro de jamana de kanga sera ta ni bela kwa olu be fe du nuna ku ka o bara nungedi afie toke ni afie ne abinu na ita akasala akasa ko ni sigi nyogo munu be olu ta akasa sama akoni bi ni afie baide senre la ngala je kala je de ne yere mabe kono dimi bochi note nyere la poson nu numa a ketugo do la poson ma inde muro sigi jabbe ngabe ne munni kulisi jalala gochi ay nyato ani barajugu do se mama pati ye duchi kuma hali tension abeni se mama o de la beni do bin do ni be yala la bi beni mura ni fende be yala la ni ko sugo do manga ke capital re kono na ma la ja tinya de abara fe do be amase ma re ko fi ki ko to wallahi awi bo to yire abara angata muro mi ami sebenda mi amata o tidore le combat awakado minye ibe nono mina don isa kawjum alibe atoko be mauda mi ikado ka mau olu bela jele ko so ni kasau olu che mi isa kawjum muro awakado abakele na bi wetigena da isa tigena da awakado farate tigena ko fe abena la che isa kawjum do ka banga be Zaka ujim muro ku ka do ko club ma do me ma do ka fola ka me million duru di do ma de mi nga ka do ani o kan ni be muro ko ka do mi isa ka ujim ka tonde bela jile ka fo ko dugu kele nu be ma kele nu ko bela jile di itika place bena ka fo isa ka ujim bi on ta ko sini go grina bla moro mi isa ka mo o de fora mama yi demeki togobo mama yi sira nyuma ndima kanu tigi jamfa depuis do mi isa ka ujimi usas mamudugo l'éclairer les sages kabini do mina yi kuntango ta ko sigara no ngo ayi ngoni nje ngoni abi jigida ati elebli kakla ka ngani ata ko nyeshi M5 FM awo ko o sara ka wulu kulon sayala abana onga ata imbe chukodi bi ayo ko ni o ta olu ko ni be alibi olu be alibi mort de sa mauvaise mort oui c'est suite collectivité d'après il va ronga il est mal mort vraiment moro mi nyere la mi isa ka uji mi awkado abe ningoke nunungo ni kuma suku bela jele fo ka fo awa mi nyere la mi isa ka uji awkado mi akako da mandanguluke ko de ato awkado oluko ni ya nobla bi moro ta bane de mi awkado ibe asimu ko ta doa asimu ko ta ko ye mabla kata fo isa ka uji mi ka be mamunu na ka fo ko awa mi surasu ka dimi
solutionner ku ka tila ka ikado Asimu ngo ikana bo fanga no fe ka bo awa ikado kuma minna ko akana kuma na le togoye wa ikado akana kuma me adable ye awa ikado nyere la mi awa ikado isa ka oje mi na kuntuna sowele Asimu ko itala l'imperturbable patriote l'imperturbable patriote voilà oh Aleni le très éclairé le sage ayni performant très respecté abana voilà Desani. Ça dernier clémy Borebo Farda. C'est comme ça, les vies. Ah, la vie. Oh, la vie, voilà, si. Moro. Ikado, Isaka Ujumie. Ah, Ikado, Akako de Madanguluke. Asumo Kona ya Togoma Dable. Quoi, Kana Togoma Dable. Ah, Kairek Mabore. Voilà. Not Ayek Mablakata. Kabe Mamnuna Kaka Blacksisa. Abana Kosa Mao Kasrotiente. Abana. Moro, Akado ko, Akarakoide. Minyoko qui pourrait croire. C'est là du mettre à son griot. Mais nous ne l'irons pas. C'est ça le Mali. Ko jorong mi se ka dala ko minye jeli jatigi bi se ka ni vo jeli kema. Ah ni jeli kema ke ganya jeli te buga te nga jatigi bi se ki bala. Oh wa ko Mali betani. C'est comme ça les vies. Abana. Na fi ngo le video. Abana. O ma isa ka jim. Te ali nyandao. Atoko bla. Kika atoko bla. Kaka na midable ne. Ali nyandao e feno foka kombinye. Abebe ka wale ya kilingili. Nisani. Ali nyandao je. Anabe baba do anka no ba bilibili. Abana. Aye fem vo isa ka ujim ngola. Bulongone sira robe kle boray. Crystal tontono. Oui, daluya. Ne bana de tonton edi. O te daluye ba ja kunve. Ala ka ngona ja. Amin. Ni sobe la sen gulubali. Nyale ka fatriye anyabo le combat kono. Ko adedo goko ale tonton mi se ka bizudi jamala ko an nyama ele. Ni jamala bizu e nyele stata tro gloma ba on nyefara ko. Ado jone afa. Mimi koneke. Mimi ke. Oh. Na yasro bizudi jamala bizudi ko elegance bo la kateme ale koraka nene eka. No elegance. Ayo de fo nyamo ye fana fa nga aka fa na nga. Jamala bizu no tume ma ke fenyi. Ko nyele doy. Stata tro gloma ba on nyefara ko. Afaye kaka afaye ko kleble ne mana suma ko de be wole ko wulada. O de wulada. Afaye aka fa. Ando so do fa mare. O de be wole ko wulada. Harmony bona mzoka pila ko harmony ta. Nikli gambe harmony on te benaringa. Nikli gambe harmony on te no ka wala. Avara. Mo luka doko lay. Yusu mbe sebeta sebe mi na to ko soir de Bamako. Soir de Bamako ikado ka fo ale na le doni kuna fo ni doye. Ko mi nye ikado manyema mimbi ano ye chenige jekulu doye ikado EIGS ko o manyema ko ndanyana desani ko yalaw ko faransi president Emmanuel Macron ka be ka an malidenw vle denye nunde ya wallahi nyingali tomi na wulila ka ko do ka dora bisika do fa o bori dalu do e kulu yoke favo bla twitiga ala manga twitiga akunzigini fere ne to sitala abana to be kungulu ni ala na gara chali butanya dala ba koro ko titani ngole akora le yo nana ikantulu to ni sama kamba iki muna ba koro ne shibae o no to yo ko kuma na yusu la ya jara ale bora ni kuna funi ko Emmanuel Macron ka be ka on vle dendanu de wa ko faransi amanyema ko ube koroto ni bileke la bikoi haraba de utaye ala ni jawlile do ala ni hakli sigilende abebe kuma kele ni nofe irisi jamana ajekulu mi ko kuma be sena ko kanga na onvea Wagner ko luka ngana Bamako ko mercenaire na to do malila kuma chaya le do o kuma na ko minyi ka do ko una kunye munye ku bina dangari ka do jekulu jugu nunu de la ani ka do jatike wale ke ba kulu nunu ku bina dangari olu de la aywa minyi kado ka fo Elysee a dola ko abe ku hakli sigilente koy u joro lemba de dobi ka sabu ke munye ko olu ka cede munumba anga dugukolo kanya o kuma na ko ni nunu ngara na fenye ko olu ka tabulo ko tibe aywa ko minyi kado la selu ye ko unana munde fotuguni kuma chaira an makala do anyina ka bena u bora na ka fo ku ye jadi ma ko nyima bado faka yaza ka malasa abella ku ba nye ko ga ile sa angwara za dogera ni ngunu no koro nyuma na onzonzomi okuma yusu
o kumana ko muna e ka do nin kunnafoni nin nana nabaliya jona la ko sabu bi manin ko ingeo ko munyo kunnafoni boko bibi ko AGS e ka do ko o manyema al saharawi ko manel makoroni ya berebre la tiga ka fo ko lu yo fa ko fali ka kera ni barkan ka operation do di ko olu de o barake ko abika on fle dindanu yewa manga wulile Wagner ko la una boni ni nguma isa ka hajira ka fo joda be olu laya ninye maklen makoroni ka fere o mana mi yi ka do la ya jara ya ngali to bisiki ka ga mal don flede nyanu ndewa ko faransi manyema no yemanel makroni adola ko awlila de ko la tuguni ko deme maraba jugu ko nu nyabala ka fo ko marade dom na prokoto la feren de bali bebitige ya sa ko ludo marakoro ngono alibi ka ba ka ika do de nyani ya kuma ula ka ga on vana flede nyanu ye ani farafina bangun de ka ga on de flede nyanu ye sawa ko mana gwat motuma ku be boni fe doye ya sa ku dawla ira ko muna ale maninga saya foka ko binye o foka no fo ambe domine ko bi kuma ugwane ngoro ko kwa fo kunye munye bi abana ko ma bi yere nyininga ulo wa malide ko donani ikado ma famiyale bebe ko yere nyininga de kebi yusu ka jira ka fo ko manel makoroni ngani ngo eko ate ikado aunte kala do anyina ka benaye ninde daluye aumulo wa kan ngo ikate fo ibo aunga haklina ulla ay wa ko minya aka bara ka aka tabulo de ninye ni ko do bina gerende udala abe fereni de wallo tike ko ba kundando ana ko te banyaga ka boni fereuye ka be ma haklinda ani ko do mbalu ulu salo kata haklina sirafe ulu do anyana dafe malide ko dona ka cha o mabisa o ko minye faransi ya ka keta fuite jena minte uire katnola mintu kan nafala adabo kunte aunga tno yanga nafate o kuma ko mali manyema ku usomena ka avoko lubna contrat ke ikado société dofe no ekenre do ko Wagner ay wako ulubna na ko okekemba ka faransi bwa da wala bi ko sebe ko adola ko faransi re ka ulika jo anaka gringa jo ngaya ki be kunye kan nunka nali bali o ku ka ministry dobe no yuka ulo masiri taba uka ministry ko Florence Parly etna pare auna ningo o kuma Florence Parly adola ko ofana boraka kuma ka tara nyefoli ke uka jekulu nyena minsgile do lakana ko kama ko commission défense uka wasablo ko no assemblée nationale la ayi ka do mumfo ko fe mi ka do uluka ulo masiri taba ku ye kaba ko lamga ko kuma na ko minye andanda Abdul Walid Al Sahrawi ko e ikado AGS manyema baye ikado eta islamique manyema yoye o Grand Sahara o kumana ko olu yo fa ko yo bla shula ko terroriste ka nyema bayo ye ko fe mi fara ka bi utukalo ikado o chamanjo la mumino kuma fo ikado sebta ko chamanjo la bi ka kera balana ko e malidu na makoroni ka boka ni fo bi ka so aw nyini do amena akuma ngunu na amena ka so ale maboka fo ko munde na no foli ambe domine ko bi munati yada galeni amadu kufafa aho pai an mago bori lawo na jara sarawi to ya an deni ce yin don wallahi awo ni ndiga fo ese an ma o taba na olu de ce o tata on je awo nu olu fa sisa ba do ko jamana be basigi to kede wala subu sago sorana nu bi fe gu sago sorana o kate mo sirafe no te sago soro mani de Wagner na todo abana aya fu yo ko Wagner na sir no nge Wagner e ikana wole do waral la Wagner do paravant no tous Wagner voilà abana no te républicain ke mega mi fa janga soro système sene dun nunu tu ministre de la défense o kana malame o kam mali la jero asum ko ja Sadio Camara ani moro gore ani wage ani joni re min flane fena ademzonu nu uni to denu tesra to yere to denu kala minge surati ala yo kala ngele nege ube to do nyere ube to denu nyere anga politician ne tu machine kana tu to fa anga baro sebela mana wallahi yusu okumana minye gado ka foni sana yin adola ko minye gado ko faransi kaw ko ukon hakli wulle do magnya makroni ka bi kono muna ka soro kana ni fo ka ko olube ka kele minge ka nyishi juguma haka ja ka do sahili konnala ko minye ka do andana abu Walid Al Sahrawi ko naga jegulu jugu ko olu dangare o manyema urchamana aywa ko faransi ko niye ikado ka jira on naga fo ko olube ka barake o buka no boko la on veya ko bimu bla no jati wala
ke ba tigilamaw bugunen ta sahel kono ali biwa o kuma ko min ye faransi ye Manuel Macron ka dumbe munde kono bi ka sorokana nin fo wa aniye chaman fo ya daluma yira on na koyi ajira ko do fatura lukla ka ye o kuma ninga saya dalude u ka bodo no tale amadu ku fa fara u fe ya fo mongo an fe do fe ni so fa ibna na iba ku de jira an yo fe ya saka ni wati wa u ko ku fa ku fa kala ka yi abeni ala na krache o saharawi fara ta kana ko yedro o ko Macron nu ye bi kono muna ika do ka sorokana nin fo ka kunye jumenye aka politiki mi no ye marali politiki ye o kase ka yakuba ya onga kamero mi ko bi ko mali ka do kulu ka wolo masiri tabo chama mbe saheli kono ya no o kuma ko lube joro mina awa ko o donendo ko nga ka umbe ka tabulo minta ko kele ka be fo bolo fara wereta ni uka kuma kanye ko lube ka jonde fle fatoye la ya jara ko to buka maldi mene fle kungulo toye kube boni ni kuma nyibi ka umbe so la ya jara aka no blasebe ya nya bo soirée Bamako kono ga bidon boni to politician ni font bebe fra fangaka ka barake wala sa transition ngaresi jamana ka sinsi ma onta olu wulile no olu be fanga yinin de la wani e fanga soro ibni sikini kene jalan kele ne ka an ametla ka shen ka na tora olu majugo bu saro on na ko wallahi ala ka nguna ja cardinal ye ni foga bla no adun Jean Zerbo ala akuna man faradi kamege jugu sago kamege fadin sago cardinal ya fo bitede wani ya da fere tontigila ma do ma malibike jugu sago abana wallahi o tekeya nemno do nyok mun sigile ba fo ko lude ka asambi sababa la asara kamunge ba ku lude ji ka soro te ma kala era ti fendo nawi ala ngum bi ngaf sanu sorbon ngawdo de ifarati me sorbon tew to be grekini la ken ke kilatunu 500 ala ka nguna ja moro basketball tegere fode min ngalongu ndara anga jamana de nyuma ndola moro awa min ajera masa jala masa ala tala jaba moro atishna mu ikado nyere la ni amanyang moro awekado chokorobade moro awekado minye wati dogera ma do ko nungu jejugo siri awekado Federation Malende Basket o ma nyema mimbe moro plasiko kala dabora re olu ko ma fe o kataka boy foga na ma doke awekado ka dugodogo ni dogodoke ka to se nyema ma ka fo awekado wati mina ko amanyang nye awekado minye nyera la Federation ma nyema ko do bina awa Federation de basket ko do bina muzumanunga aninga ko do taka muzumanu tegere ko ikado ka ma fembo wani ya sege ni jubura fasola malde no de beringe apeni alachi moro yo make ikado ka masuko bele jile fo mi ikado fo ka to da mi nyema tloka no fiba money moro wati mina amanyange ni mamme ako awa minye nyera la ale malidede ikado awa minye ale ye awa kado slamedede wale dale no ala ale yere wuludi ale be bara bla folo ka kirike ay bara bla we kirike wa mabe bakele mboni go ga atake wa no mina na fana mangambe wuli no mo fina tokor Umar Amadou Ntouré ale fana yake ya no anya ode folo e kake ya abana ka wala seme kata ire bla kirika buluka moro tokoroba ladam mindo adewna no e hamenya e kay bela jele ba do jamana ngono ala koso aden se kay ngo sugulaw aywa barga fla jede kon tilafu obara muro awkado amanyang nyer la ka jaba jerare minyi awkado mamunu yen ninna ngaraba yake anin njugwa kiseblenta ka awnga malide do segere min joro ka bodnye gono bi no ye awanye basket ke la bela jele ka nyama ni joro mana soro to bodde be bara la nga on ma de medeka ka demani ka atnye ay jamana wore de mana ni soro yo jamana waso ko nga mali de mana soro o dimingoti abana juya dibitam nesa bro ikado ni kuma boraka be uye sege like mi commission d'enquête international do be ka nyema bla ka sege like uya da tulla ka da jabala bro awkado mamunya akoke awa minye malane bro lu ko sebene do denana bi minye ko krikele bi amani nyang minye amanyande amani nyang bro ajabajera malumbu warabatu utaesa ajabajera malo segi fa utaesa anota la bi anota la sini bro akado puma min wara majugu kando ngalodo bro wa kado amanyang ni ala sona madonna na tawla abna khabara damne
kuma jugu sago ma kɛ. Jugu sago ti kɛ o. A kɛra malo bobaraba ye. Moro. Malo lebu a ye segi fa. Ngo min f'i ya. Juguya man ɲi dɛ. N'i ye denkunikɛla ɲininka ale b'aw k'a tenbara de t'a fari fan dɔ ye. Wallahi. N'i ye maa jugu ɲininka a b'aw ko ale ka maa juguya dɔnnen tɛ o. Wallahi. K'a sɔrɔ a dɔnnen don an b'an ba ko kunna ka maaya de kɛ. Ka maaya kɛ. A bɛn n'ala cɛ n'o tɛ ya. Denkunikɛla tenbara y'a fari fan dɔ ye. Wallahi. Minnu ye nin ko kɛ sa Moro k'olu bɛ a bɛ k'a dɔn malo tɛgɛnɛ kolo kan bi. Moro a bɛ k'a dɔn min ye u ni su gɔlɔlen don. Wa Moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la. Hakɛ Moro ani k'a danna. O man jugu dɛ. K'a k'i sɔn ye o de ka jugu wa a ma kɛ Amadu sɔn ye. Bi Moro a bɛ k'a dɔn maa minnu y'a kɛ u bɛ malo bunanku kan bi. Ko ni kalon dar'i la min ni tiɲɛ bɔ mɛ ɲɔgɔn fɛ Ala de b'i jɛ. Ala de b'i jɛ. Ala y'a jɛ.